Diomaye Faye ka taama banni Mali jamana kɔnɔ a y'a senfa Burkina Faso lakaw fɛ lamusalon wulada fɛ badenya taama dɔra ani tigɛdi ɲɔgɔnma baara dɔ senkɔrɔ. Senegali jamanakuntigi kura ni a n'a bilasirikɛbagaw olu bisimilala ka bɔ Capitaine Ibrahim Traoré a n'a ka gouvernement maa dɔw fɛ. O nani u sera ka sigi ka fɔ kɛ ka taa ko caman na i n'a fɔ farafinna tilebinfan tɔnba min ye CEDEAO ye ni Burkina Faso y'a dantigɛ ka bɔ o ra. C'est une visite placée sous le signe de l'amitié. Ni lajɛ in kɛ kun ɲɛ de badenya teriya ni baarakɛɲɔgɔnya minnu b'an cɛ o la an bɛ ka baaraw taabolo sinsinnen bɛ lakanako kan tungaladenw ka dɔgɔdɔgɔnin tagali hadamadenya kɔlɔsili ani dorogojuguw kɛlɛli la an kumana fana CEDEAO kan hali ni ne bɛ ŋaniyaw dɔn nka o bɛɛ n'a ta o ŋaniyaw la ne ɲɛ bɛ sira la min b'a to kumaɲɔgɔnyaw bɛ to sen na walasa ka bɛn ka lajɛ min man ka tɔn in kɔnɔ k'o latile bawo tariku kɔnɔ baaraw b'an cɛ ni an faw minnu ye tɔn in sigi sen kan a tiɲɛ y'an bɛɛ ta ye. Une fenêtre d'ouverture qui peut permettre de nouer un fil parce que nous avons la responsabilité historique et l'héritage de nos pères fondateurs par rapport à cet ensemble-là. Ŋaniya ɲuman kɔni o de nana ni Senegali ka jamanakuntigi kura ye faso kɔnɔ yaasa ka se ka na furancɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré kɔrɔgbɛlɛ ale ka sɔkɔ CEDEAO tɔnba kɔnɔ nka Ibrahim Traoré bɛna nin kumakan nin lamɛn mɛcogo ɲuman na Diomaye Faye fɛ wa anw t'o si dɔn. Kunu wuladani fɛ safo selini kɔ Diomaye Faye a n'a kɔmɔgɔw olu sɔgɔra Dakar kɔnɔ. Nin tun ye Kadaɲe Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.